bɛnna ni video dɔ ye réseaux sociaux sanfɛ n'o ye Jajulu dɔ ye. An balimakɛ a bɛ ka kumaden dɔ ɲɛfɔ, an ka jɛ ka video lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ sɔrɔ ka na walawalali kɛ a kan walasa mɔgɔw ka se ka bɔ fili la cogoya min na. N bɛ an balimakɛ dɔ ka ɲininkali dɔ jaabi. A ko le goût, ko le goût ko kɔrɔ ye jumɛn ye? Dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ sɔsɔli kɛ ni fɛn fitinin dɔw nɔfɛ. Bamanankan ni faransɛ la kuma dɔw la bayɛlɛmali ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ kan suguya kelenw tɛ, nka o tɛ nin yɔrɔ ye. O tɛ nin yɔrɔ ye. Nin yɔrɔ kɔni nin ye daɲɛ nɔgɔmanba de ye. N'i ko le goût kɔni o kɔrɔ bamanankan na a kɔrɔ surun kɔni ye diya de ye, diya. An b'a dɔn k'a fɔ k'an balimakɛ a ye effort ba de kɛ walasa ka kumaden ɲɛɲini ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ye. O la i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fili. Hali ne yɛrɛ min bɛ kuma la ne bɛ se ka fili. Nka fili tɛ kojugu ye de n'a sɔrɔ fili kɛra dɔnbaliya kan. O la an b'a jigiya k'a fɔ i n'a fɔ an balimakɛ a filila nka dɔnbaliya de don. O sira fɛ an bɛna ka na kumaden ɲɛfɔ i n'a fɔ aw b'an dɔn ni kumaden ɲɛfɔ ye cogoya min na walasa ka se ka mɔgɔw bɔ fili la cogoya min na. Bawo ni fili kɛra an min fana ka baara ye kan ɲɛfɔli ye, an minnu ye kan dɔnbagaw ye, n'an ye fili in to yan ka taa a bɛ kɛ an jalaki ye don dɔ la. O de kosɔn an bɛ bɔ bi walasa ka mɔgɔw bɔ fili la. Bi n'i ko i ka bamanankan ɲɛfɔ a ɲɛ yɛrɛ ma walasa mɔgɔw ka se ka faamuya yɛrɛ sɔrɔ a la, siga t'a la i ka kan ka nko de kalan k'a sabu kɛ mun ye. Nko ye bamanankan ɲɛɲini ka se yɔrɔ min na foyi ma o ɲɔgɔnna kɛ a la. Kalansira foyi tɛ an ka jamana kɔnɔ min y'o ɲɔgɔnna kɛ. O la an balimakɛ courage b'i la kosɛbɛ, nka hali bi dɔ fara cɛsiri kan i k'i tɔ dafa sira ɲumanw kan walasa i bɛ ɲɛfɔli min kɛ i bɛ se ka bɛn sababa ma cogoya min na. Ale ko a bɛ fɔ gu de ma ko diya. Ni gu kɛra diya ye, goya fana ye mun ye? O la diya ani goya o fila bɛɛ ye gu de ye. O la an ka Mande forobakan na n'a fɔra ko gu a bɛ fɔ o de ma an ka Mande forobakan na ko nɛya. O de kosɔn n'i ye te walima n'i ye fɛn dɔ dilan n'i y'a di mɔgɔ ma k'a ka a lajɛ n'a sɔrɔ a b'a da kɔnɔ cogoya min na a b'a a nɛya de ta. O la a bɛna a nɛya tali min kɛ a bɛ fɔ o waleya de ma ko k'a nɛnɛ. K'a bɛ k'a nɛnɛ i y'a ye sisan. O la nɛya nɛnɛli de bɛ nɛya yira mɔgɔ la. O la gu o de bɛ fɔ an ka Mande forobakan na ko nɛya. I n'a fɔ an bɔra k'a f'i ye cogo min na nɛya kumaden min bɔra ale la o ye nɛnɛli de ye. O la n'a fɔra ko goya o ye fɛn min ni a dilanna n'a a dundala ma mɔgɔw diya o de ye goya ye. Ni min dundala ye mɔgɔw diya a bɛ fɔ o de ma ko diya. O la di mankutu de tara ka a da o la. N'o ye ka di da kan i n'a fɔ ni y'a dara kumaden fɛn fɛn kan an ka kan na a b'a yɛlɛma k'a kɛ tɔgɔ ye. O la diya o bɛ di lihala min bɛ a la o b'o de kofɔ. Goya i b'a ye k'a fɔ goya lihala min fana b'a la yanni ne bɛna o kofɔ n'o ye go ye. Ko karisa i ɲɛ ka go. O la n'a fɔra ko goya o la sisan goya cogoya min bɛ a la o b'o de fɔ. An tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin de walawala an lamɛnbagaw ka se k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko kan mako bɛ ɲɛɲinini na. Kan ani dɔnniya i kan'i ja farinya a la n'a sɔrɔ i ma ɲɛɲinini caman kɛ a la. Bi siga t'a la nko ye baara min kɛ an ka fasokanw na olu ɲɛɲinini na dakun foyi tɛ min y'o ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ. Nko kɔrɔfɔlan laban min bɔra n'o ye nko dictionnaire laban ye n'o ye Sogolon Kɔnɛ ye ale ye kumaden 100,000 ye. Ni kuma diyara an da an bɛ se k'a fɔ ko farafinna yan bi kan tɛ ye fɔlɔ min y'o ɲɔgɔnna baara kɛ. O la n'i bɛ fɛ k'an ka kan dɔn ka se ka walawalali kɛ a la i jija i ka na nko kalan. Ni nko kalan ka di i yɛrɛ ye i bɛ se ka na i b'an wele an b'i kalan. Bawo i bɛ ka an ka kan e bɛ ka baara min kɛ baara ɲɛnamaba de don. N'an k'i kalan walasa i ka baara tɔ ka saniya cogoya min na.
o la ni nin diyar'i ye an b'a ɲini fɛ i k'a lajɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa mɔgɔ gɛrɛw ka se k'a lasɔrɔ o la an ka foli b'i ye kosɛbɛ